Kora n'était wariko, n'était président yako, n'était ministre yako, n'était bokateri yako. Ne malien de faso gade. Salifu iba ede wolo. Ate foko musokoroba ede wolo, momsokano, memba fo iba ede mbange Salif Keita. Billahi Salif Keita. Mo million ta aniko okakuma. Oshima ke bashi fo dinkile ka kuma. Salif Keita kan go. Odi tiemine. Donc Salif Keita kan go ka usambali be kan gai. Salif Keita kele gombele blé. Salif Keita kele yefuko fa. Salif Keita kele yefuko ba. Musalaka foroka bo anyo mancha. Ali ni tigera iko ila ni tebakoro tigera iwulu kalala adi balika amene kanyeganeke. Ja anwa président de la kante lame. Ja e de la kanga usanangwa assemblée de la kai. Je de la kanga usanangwa journaliste de la kai. Je ka usanangwa ORTM. Salif Keita ne kumba don kuna même kumbe fait akafode aborabi. Ne bala côté. Il donne ni Soundiata Keita. Il donne aux Maliens d'inté depuis Alain Malida. Au mandem Tukuluka Goche do Bora ko mu donne no yati. Il donne no ni Malibe. Il donne no ni Mali drapeau beba kalama. Lo famewa wa die kono mogo munu dona ya famewa die da kana blabila mogo munu dona 107 kono mogo munu dona 100 bakele wona ibo mogo lade donc Salif Keita i fa barake i ba barake ne bala ko tento i donne no ni farafinde o farafinde donc i kan go abe jabi wi ki jo alsa marsi la po i ki bla jamanye ne ka kuma kan diguru la do yi ye jamanye o na do dokero femba be dugu bo wa yo fama fembe belebele cheka ifo kokli o belebele ba chama yo fama wa hey la ilaha illallah mogo yekle de pala jeda mogo yekle ni mogo yekle misiri be bole ni do fatro ni mogo yekle ni trama ika magantaka tinye fika tabo do fashu ya fa fika tabo do fadale mogo yekle de pala andante klini yo fama hey saka ube fere songo kelena mishu ube fere songo kelena ba ube fere songo kelena kuma ba songo be ke ka mangani da fa me ke ba koro ke se ka fere songo kelena ni e ke ba koro fere songo kelena mona be do ba fa Salifu kelenga go France ambassade masigi Salifu kan go France sur so masigi Salifu kan go France du ko yera yera la Salifu kan go France ambassade yera yera la e Salif mo woni mo da mo de kili Alhamdulillah ambe ala foka bargada Salifu ala mi ke jamana wore mo wallahi ala mi ke jamana wore mo ambi fu ka ala fo ula ki fa fo ki ba fo ka erf Salifu ye munde sangala ni ye nyama de che shiti se ga ke sambina ni sanga ni ye nyama de che shita ke danga de o te sambina ni ke sangala nyamo de te sambina ni ke fang sangala wallahi kalilula ni ala ya dima ka sambina ni ke ye halala di suno nyamo dente sa wolonvla ke sangala kiero na o ko kuma do de ay mun nafani mais il can go billahi Salifu il can go akausa Mali be kan go parce que francima c'est ka Mali kuru karabe francima Mali ka kashi la main francima Mali don wa sura su fagali la main francima anwa marchier francima anwa ni kele français ko c'est que kelen tron de jabi Salif Keita français wira ka se kaira Mali dem bela ke de kan go be dugula Salif Keita ke ka usani ORTM Salif Keita ke ka usani Mali dem be kan go ke kan go ka usani opposant wa go ke kan go ka usa ni société civile kan go Salif Keita atete meninga mandi masa Salif Keita atete meninga yo famewa Salif Keita tu abu tite mu dona ni diebe mu dona ka teme diebe ka bon marle metisibu bon marle ka boy no ya famewa bon marle ka boy chinois ka brisele o ye chinois di yo famewa o mana taga ka boy Brésil Pelé oye farafini Nelson Mandela oye farafini ani e Salif Keita ni tchemu be tchedo do mu donane ni tchefla ni ma fo centre ki kunchi tubabu ka donner atere parce que tien kono on fait mo kalambal de gata donc ni tubabu tramunu ga livre kala munu ma kala o de gata do parce que ita ide ita tede ide la ka pa duke yo famewa al ni tkeri wulu la iba mena ka sunne billahi donc anga tien do fo nyoko nyana o lutte koye donc ya fama anwa marfa ko jeluli donc Salif Keita ne sera jelube dongli deda iti jelio mais dongli dala ni beda ni sera ni kala ka boka fo anyaye nous pas bouger France kadi bide sinon tchemu kumese ka fo awakati akumanja yo fama wa
Salif Keita depuis ala yida France nationalité te ni ba américain ta fait ba dima France nationalité ni ba doublé fait ba dima ni ba triplé fait ba dima yo famia wa ne balate mo contrôle là mais Toumani Diabaté ay mun ke Mali Gramia wada Ali Farga folo de manana ya Toumani Diabaté cheni mu ngawo nyani ne ke Kasemadi dona kasola Amérique John Sababula Toumani Diabaté ka concert la be États-Unis ya fa ka droku bla Kasemadi ga minango de pala Kasemadi da la masquerette machima ta kula la no mu yera ta ino amano kasola ibe ka kele ni mata la bo akele premier ministre ano bana de manawa est ce que Kasemadi kuma na ata nyefo anga joto boroko na anga so Toumani Diabaté ya fa mewa Toumani Diabaté Mali be da kurala mais Toumani fama Mali be da kurala Toumani fa ku me Patrice ku Jami Kouyaté fa Patrice ku Bala Kouyaté fa Patrice ku Fodé Kouyaté Brandé a fa Toumani fa ku o de ka basifo kurala depuis ala malien da depuis ala mo da ali seke balani dira kura seke ali seke kura damne na munu na mo ma kura fa ka teme Patrice ku ka o de kama défaut be kura fola babela ni dama bo mu ko la o bolo ma cho sembe che kura fola babe Patrice ku akuma ka kamko sa fale do konema koni e kura fola ba ni mo défaut mate ko galonu Patrice ku on fa mo ke do on fa ya fa ma nyan shi be ka kaso Patrice ku Kouyaté ale bolo ko fe Guinée wa suru kanja Kouyaté suru kanja o mo shimo lu fla de da kura la Toumani nunu fa ala ko te 6e position mais comme kura fola ba usara o ma le takuba kenya a sebe YouTube ka ko Patrice ku Kouyaté Toumani fa iba sile Patrice ku ko fa avec a basile fo aba dabri dom dala Salif Keita chicken jako ko Alpha Condé ko kasoti na foi kila baba alimilon de baba alimilon Alpha Condé kasoti na foi kila depuis mogo ka dogo mogo korobara kasuma foi ka Alpha Condé la kira président chicken jabe fou mais Alpha Condé déconne le chicken jafa coulier avion takati ska fait terre la kala ka faina ko Alpha Condé ka kulu chena o horonde nyai ni mogo tugu mogo ni atigi manye horo nyala ikabo ikafo donc chikeni ja fakuli ayofo chikoni ja alaka barka bi o kama ne afo Mali na tiebe fo au kana ta dongli dala wara fi au kana ta mo shifi ay ta araperu fi Mali ko tie mu me se ki fire la ka tie fo dongli dala wala ka tie fo jelula billahi araperu alaka barka do Mali araperu ka olu dron de bi tie fo ka jeni kaso tagay ka jena yisigi CDR be yo fama wa ambe kan bolo di nyogoma ni Mali ko wulila ambe ka je ango yo fama munu mi ka fo kube arasa critiquer c'est leur problème on avance ko bi ka ke Mali kono bi mo folo mi abe fo arasa do ate alsan fla fo aya fo nyena ya fo asora su ko tononi ale de afo arasa ya datu sora su ko samara sueni na hukumi na datu arasa ya datu sora su ko suseti ko warna hukumi na datu arasa ya datu bwaka namara na hukumi na datu arasa ya datu mobti problème na hukumi na datu arasa ya datu bugwe ka problème na ka nordisu ya fa ka doso ku armée hukumi na datu arasa ni be fo ka timi donc aw kana mo ko chi nyona munu te nyonya sala yo fa mewa munu te nyonya sala ka no chi arasa be fasokola ni mogo wara wulila ka be fasokola mun ta te colonel ta nyonai obedeme ni mogo wara fana wulila no ka go be se ka kesabu na nga faso be do an olu be je kan bolo di nyoma jamana be do teni journaliste kirikao dia ko mana wuli ko na fiki denya aw kana ta arasa fana questionner ko kirikao la ka ni mogo bla nyoma parce que na ya questionner il est obligé de vous répondre donc aw fana ka janfanti denya dabla barake nyonga aka na fiki denya dabla barake nyonga aka ko jugu sege denya dabla no mogo be arasa la ka questionner ko muna aya invité ka questionner la mais ko ni fa mana wula wele jahili denya damana one love à vous tous ne de kanabala bay ne da a impoter ça a patenter ça ni be Salifu do jeli baki dogonge do le me mobili boli oni ne ni Salifu oni ka dibama ati banga ni na amu ya taji bache kuono gache ai jeli baki dogoni ni sigi ai mobili jodra ka boki takama senai ne tugura wa Salifu kile dra mobili kono aba e jende bu traizo
Como complot de le n'a ka yele ko baro daba Salif ka chauffeur ke do kuli an bora jeli bula ga je an be ka ta mo fula chauffeur ke ye chauffeur to o be ka mobili boli na ye ga je an nana si expressi tourner la ki e ye fuge tokoroba do be bawon ba do fo kamiko baba bula bo fula bulu si aga kamiko ko fe o ni san ve bra ki di si chauffeur ke aketa do chauffeur ke ga ye fuge tokoroba ba ni na Salif la amiga tangate amna tere amna teme expressi ro la Salif makuma kana teme troisième dans la Salif makuma amna si fe amna Gabriel Touré ro la Gabriel Touré fe amna ya naga se fe do ma ago kadi iti ya kuma ila ba kadi go kuma me ago balai ma na no kuma me e ma bo yo fu toro wa ye fu ba ita la wa Abafo Ugambo ai no iba foriba ah bo le mu ni fu toro wa ba e bu fu za dugule min al salmu ga baro re wallo ba bu tus dugule min aga baro yana yele ma fu wallo ba bu tus kan blende sitam blende tele blende bala bla dambe adan se dambe ne dia adan se dan kuma to se kuma ba de one love abu